Aw ni ce aw ni ɲatuma a y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye araba ye janvier kalo tile 28 san 2026 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni k'olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ tɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 26 san 2026 min yɛrɛ kɔni Sikaso gouverneur ni o ye Madame Marie Claire Dembele yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka communiqué min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin Sikaso sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Sikaso gouverneur ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'u ka opération dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ k'u sera k'u bolo da bagan caman yɛrɛ kɔni kan ko yɛrɛ de kɔni a b'a da Sikaso sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan maa minnu ka bagan yɛrɛ kɔni k'u tununa u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka na o laseliw yɛrɛ kɔni kɛ walasa fɛɛrɛ ka latigɛ maa ninnu ka baganw yɛrɛ kɔni ka se ka sigi u ma. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni ye procès ko ye min daminɛna san 2025 janvier kalo tile 22 ni procès kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ équipement militaire sanni ko dɔ yɛrɛ de kɔnɔ min kɛra Ibrahim Boubacar Keita ni o IBK ale ka fanga yɛrɛ kɔni wagati a yɛrɛ la k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ni procès kofɔlen kuntagala kɔnɔna na commissaire public ka représentant ni o ye Mohamedine Ag Oussa yɛrɛ kɔni k'ale ye laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ kiiritigilamaw yɛrɛ de kɔni fɛ o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ ko ni kiiritigɛ baaraw yɛrɛ kɔni na ko maa minnu yɛrɛ kɔni accusé yɛrɛ kɔni don n'u bolilen don u tɛ Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ka si kaso kɛli yɛrɛ de kɔni di o maa ninnu ma o ka wale jugu yɛrɛ kɔni na. Min an ka office central de stupéfiants ni o ye OCC ni ne cakɛda ye an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli ma ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni OCC cɛdenw ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kisi ɲɛnaminimafɛnw kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu de la ko janvier kalo tile 23 ale ni janvier kalo tile 25 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la min ye an ka Bamako OCC maaw yɛrɛ kɔni olu ye opération ɲumanbaw yɛrɛ de kɔni kɛ Bamako kɔnɔna na opération minnu yɛrɛ kɔni kuncɛra ni sebaya de ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na mais OCC cɛdenw sera k'u bolo da ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni kan min fɛnɛ ye maa dɔw ye bolodara olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ka d'a kan bisigi a bɛ ka k'u la k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni ka baara ye nin fɛn ninnu feereli ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min an ka Mali autorité de la communication ni o ye Aki yɛrɛ kɔni ale bɛ fɛ ka décision dɔ yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin web TV ale ni web radio yɛrɛ kɔni ma décision min yɛrɛ kɔni bɛ ka na ni kuma caman ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ka d'a kan web TV maaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin décision kofɔlen yɛrɛ kɔni da man di olu la kosɛbɛ an bɛna an da se o kuma nin yɛrɛ kɔni ma ni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye cogo min aw bɛ se ka faamuyali yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la. San 2025 wagati yɛrɛ kɔni an kun ye kunnafoniya min yɛrɛ kɔni lase aw ma k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni kun ye coup d'état ye ko kun bɛ fɛ ka kɛ Nigeria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka nin wagati yɛrɛ kɔni na Nigeria autorité maaw yɛrɛ kɔni kun bɔra ni ka kuma in nkalontigiya nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni an b'a lase aw ma ko kuma in yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ ye ka d'a kan tɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 26 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Nigeria fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ye laseli kɛ ko don n'a nataw la ko Nigeria kiiritigilamaw yɛrɛ kɔnɔna na jamana officier caman yɛrɛ kɔni jugé ka d'a kan ko ni maa nin yɛrɛ kɔni sen donna fanga dafili ko dɔ la min kun bɛ fɛ ka labɛn Nigeria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Sikaso gouverneur ale ye kunnafoniya dɔ yɛrɛ kɔni cari Sikaso région kɔnɔna na kunnafoniya min yɛrɛ kɔni jara Sikaso sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ye kosɛbɛ tɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 26 san 2026 min yɛrɛ kɔni Sikaso gouverneur ni o ye Madame Marie Claire Dembele ye ale ye laseli kɛ Sikaso sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye baganw ye ko bolodara u caman yɛrɛ kɔni kan an ka Mali fintigilakaw fɛ Madame Marie Claire Dembele yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min an ka Mali fintigilakaw k'olu ye opération caman yɛrɛ kɔni kɛ jamana fan caman yɛrɛ kɔni na ko opération nin yɛrɛ de kɔni kɔfɛ komi an ka Mali fintigilakaw sera ka u bolo da misi caman yɛrɛ kɔni kan misi minnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen sera ka minɛ banbaci wale maaw yɛrɛ de kɔnɔ na ni banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kun kɛmɛ ne ka ni misi yɛrɛ kɔni suɲɛ jamana kɔnɔdenw de bolo o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na Sikaso gouverneur ale kɔni bɛ laseli kɛ Sikaso sigibaa maaw yɛrɛ kɔni ma ko Sikaso région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'e ka bagan yɛrɛ kɔni kun suɲɛna wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'a laɲininen don i fɛ i ka wuli joona ni ka taa
lase Sikaso autorité ma yɛrɛ kɔni ma walasa ka se ka o kunnafoniya yɛrɛ kɔni lase cogo min i ka bagan yɛrɛ kɔni bɛ se ka lasegin ma. Madame Marie Claire Dambele yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen n'u ka bagan yɛrɛ kɔni suyɛnna ko walasa u ka se ka taa laseli yɛrɛ kɔni kɛ o ko yɛrɛ kɔni na k'a laɲininen don u fɛ k'i ka taa Sikaso direction régionale des productions et des industries animalières yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko tile 2 yɛrɛ de kɔni b'i bolo tile 2 yɛrɛ kɔni kuntagala kɔnɔna na i k'i teliya i ka se nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka taa kunnafoniya yɛrɛ kɔni lase wa o tile 2 yɛrɛ kɔni na don min communiqué yɛrɛ kɔni bɛ cari ni o ye tɛnɛ ye o jatelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ don a fɛ k'i kana ni dalilu kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni min b'a yira k'a fɔ k'i ka bagan yɛrɛ kɔni tunna ko wa bagan yɛrɛ kɔni kun b'i bolo k'i kana ni o dalilu yɛrɛ kɔni fɛnɛ nin yɔrɔ kofɔlen na k'a laɲininen don i fɛ yɛrɛ kɔni ka nin fɛnba saba nin yɛrɛ de kɔni kɛ walasa ka se ka taa laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko e ka bagan yɛrɛ kɔni bɛ nin bagan ninnu na ko ni délai min yɛrɛ kɔni dira Sikaso sigibaa ma yɛrɛ kɔni ma ni o ye tile 2 délai yɛrɛ de kɔni ye ko tile 2 yɛrɛ kɔni kɔfɛ bagan yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'o olu tigiw yɛrɛ kɔni mana yira k'a fɔ k'u ka bagan yɛrɛ kɔni suyɛnna ko bagan nin yɛrɛ kɔni bɛ taa di an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma a kan ka di minnu yɛrɛ kɔni ma walasa procédure tɔ yɛrɛ kɔni mana kɛ min ye olu ka o baara yɛrɛ kɔni kɛ u ka fanfɛla la o yɛrɛ de kɔni na ko i k'i teliya i ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ tile 2 in kuntagala kɔnɔna na i ka taa i ka déclaration yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni Sikaso gouverneur ni o ye Madame Marie Claire Dambele yɛrɛ kɔni a bɛ Sikaso sigibaa ma yɛrɛ kɔni fɔ kosɛbɛ u ka jateminɛ na wa b'a laɲini Sikaso sigibaa ma u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'a dalen don a la k'a fɔ k'u kɔni nana a ka nin kuma yɛrɛ kɔni faamu ko wa u bɛna Sikaso autorité ma yɛrɛ kɔni dɛmɛ walasa min yɛrɛ kɔni ni opération ye ni o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ minnu yɛrɛ kɔni ka bagan suyɛnna k'u ka bagan yɛrɛ kɔni lasegin u ma ko min yɛrɛ kɔni opération ye k'a jigi dalen don a kan k'a fɔ ko Sikaso sigibaa ma yɛrɛ kɔni nana dɛmɛ o opération yɛrɛ kɔni ka kɛ kɛcogo ɲuman na min yɛrɛ kɔni Sikaso sigibaa ma yɛrɛ kɔni kabini Sikaso gouverneur kɔni laselikaw kɛra nisɔndiya ale lafiyaba yɛrɛ de kɔni u ma ka d'a kan maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na k'u ka baganw yɛrɛ kɔni suyɛnna ko n'u ka baganw yɛrɛ kɔni sera ka ye nin bagan nin yɛrɛ kɔni na k'o bɛ diya olu ye kosɛbɛ ka d'a kan k'olu dayirimɛ yɛrɛ kɔni bɛ bagan in yɛrɛ kɔni lamɔni baaraw de la. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min Ibrahim Boubacar Keita ni ale an ka Mali jamana ɲɛmaakɔrɔ yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka fanga wagati la yɛrɛ la k'a fɔ ko équipement militaire dɔw yɛrɛ kɔni sanna ka di an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ san damadɔni min yɛrɛ kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw ye o kɛra ni équipement militaire sanni ko yɛrɛ kɔni contrat ko la o sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko yuruguyurugu fo ka taa se majɛ yɛrɛ kɔni ma ko caman yɛrɛ kɔni donna ni kɛlɛkɛminɛn sanni ko yɛrɛ kɔni na wale in de kɔfɛ min ye sɛgɛsɛgɛli baaraw ye o daminɛna an ka Mali jamana kɔnɔna na o sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔnɔna na maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛna ni ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan bisi a bɛ ka kɛ k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni sen donna ni yuruguyurugu nin yɛrɛ kɔnɔ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na san 2025 janvier kalo tile 22 ni procès baara nin yɛrɛ kɔni daminɛna an ka Mali jamana kɔnɔna na wa a yirala k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na ko ni procès kofɔlen yɛrɛ kɔni ko hukumu na ni a bɛ ka kɛ an ka Bamako cour d'appel chambre criminelle maaw yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la ko ni procès kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na ko kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔra yen nɔ min yɛrɛ kɔni nana ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni don procès in yɛrɛ kɔni baaraw la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min procès ko yɛrɛ kɔni hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni accusera fo ka taa se seerew yɛrɛ kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nana kiiritigilamaw ɲɛma ka hakilinataw yɛrɛ kɔni fɔ o wale in de kɔfɛ min ye ministère public ka représentant ye ni o ye Mohamedine Ag Oussa yɛrɛ kɔni ale ye laɲini kɛ an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ ko maa minnu yɛrɛ kɔni accuselen don nin ko in yɛrɛ kɔni na ko ka peine yɛrɛ kɔni d'u ma peine min yɛrɛ kɔni bɛ don an ka Mali sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Mohamedine Ag Oussa yɛrɛ kɔni ye ale ye peine kɛrɛnkɛrɛnnen minnu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin nin ma o de ye ko accusé minnu yɛrɛ kɔni bɛ ni affaire ko in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu bɛ kiiritigɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni kiiritigilamaw ye k'a b'a laɲini u fɛ u ka san 10 kaso yɛrɛ de kɔni di nin maa ma ko wa san 10 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa min yɛrɛ kɔni tɛ se ka liberté provisoire sɔrɔ cogoya si la ko maa minnu accusé don ni procès ko fɔlen yɛrɛ kɔnɔna na n'u bolilen don k'u tɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ministère public ka représentant a b'a laɲini kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ ko ka si kaso kɛli yɛrɛ de kɔni di ni o maa ninnu ma ministère public yɛrɛ kɔni kelen ne ka laɲini yɛrɛ kɔni kɛ kiiritigilamaw fɛ min yɛrɛ kɔni accusé ka avocat ye olu ye laɲini kɛ kiiritigilamaw fɛ olu kɔni y'a laɲini an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni procès in ye ko k'a kɔni reporter dɔɔni walasa ka se ka wagati yɛrɛ kɔni di olu ma olu ka se ka u labɛn procès ko in yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ o ko jaabi yɛrɛ kɔni na kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni décision yɛrɛ kɔni ta k'u bɛ tile 2 yɛrɛ de kɔni di accusé ninnu ka avocat yɛrɛ kɔni ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ o tile 2 in yɛrɛ kɔni na u k'u labɛn
bɛɛ ka se ka na u ka plaidoirie yɛrɛ kɔni fɔ nin kiiritigɛ ko in yɛrɛ kɔnɔna ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa nata in na janvier kalo tile 29 san 2025 ni procès kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na daminɛ kokura ye an ka jamana kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman yɛrɛ kɔni sigi bɛ ni ka alamisa nata in kɔnɔ janvier kalo tile 29 san 2026 kara kan don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna accusés ka avocat olu kɔni fɛnɛ bɛna na u ka plaidoirie yɛrɛ kɔni kɛ maa caman kɔni sigilen don n'a ye k'a fɔ ko min ye an ka Mali autorité ye nin wagati nin yɛrɛ kɔnɔna k'u bɛna na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni yuruguyurugu ye fo ka taa se tilenbaliya yɛrɛ kɔni ma u ka dabila an ka Mali jamana kɔnɔna na o de la ko fɛɛrɛ bɛɛ kan ka latigɛ yɛrɛ kɔni walasa ni maa o maa yɛrɛ kɔni donna minɛna yuruguyurugu ale ni dalakɛɲɛbali baaraw yɛrɛ kɔnɔna ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka ɲagi togo jugu yɛrɛ kɔnɔna n'o yɛrɛ kɔni kɛra ko maa caman yɛrɛ kɔni bɛ ban o wale ninnu kɛli ma an ka jamana kɔnɔna na ko janvier kalo tile 23 ani janvier kalo tile 25 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔnɔna ni an ka Bamako office central de stupéfiant ma yɛrɛ kɔni ko le opération caman yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako kɔnɔna na ni o ye Mali faaba yɛrɛ kɔni min ye OCC ni o ye office central de stupéfiant ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni y'a faamu k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don nin wagati in na ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko sabati ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ ma o ko hukumu de la sanga ani wagati ni maa yɛrɛ kɔni bɛ opération caya jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don ɲɛnaminimafɛn feerebaga ye réseau maaw yɛrɛ kɔni kunna min ye capitaine Demba Tukara ye ni ale an ka Bamako OCC ɲɛmaa yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko ni opération ba minnu kɛra an ka Bamako kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen kɛra ale ka ɲɛmɔgɔya yɛrɛ de kɔni kɔnɔ ko wa OCC cɛdenw ye ni opération ba minnu yɛrɛ kɔni kɛ opération nin yɛrɛ kɔni kuncɛra ni bolo dali ye maa caman ka bisi a bɛ ka kɛ mun na k'a fɔ k'u kɔni ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw feereli ma an ka jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni ko bolo dara o fɛnɛ ka fo ka taa se minɛn dɔw yɛrɛ kɔni ma minɛn minnu interdilen don an ka Mali jamana kɔnɔna na ko OCC maaw ka ni opération ba nin yɛrɛ kɔni senfɛ o sera k'u bolo da ni fɛnba ninnu de kan ko dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni ye olu ye opération ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Sebeni kɔrɔ ale ni Mayamugu quartier yɛrɛ kɔni na ko opération ba fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲana kosɛbɛ ko opération nin yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ ne ka ɲɛsin kush ni ale ɲɛnaminimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni o réseau feerebaga maaw yɛrɛ de kɔni ma ko janvier kalo tile 23 tɛmɛnen san 2026 Sebeni kɔrɔ quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye OCC cɛdenw olu sera ka u bolo da maa dɔ yɛrɛ kɔni kan bolo bɛ da maa min yɛrɛ kɔni kan wagati min na o y'a sɔrɔ kush ni o ye ɲɛnaminimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni o garamu 50 yɛrɛ de kɔni kun bɛ ale bolo ko OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni kelen ni ka u bolo da ni fɛn nin yɛrɛ kɔni kan u ma ko bila da kelen dala yɛrɛ kɔni u taara ni maa ko fɔlen yɛrɛ kɔni ka so walasa ka se ka taa wolomali dɔw yɛrɛ kɔni kɛ yen o wolomali yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni taara bɔ kush kilogramme 1 ani dɔɔni yɛrɛ kɔni kan ale ni balansi dɔ yɛrɛ kɔni wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni y'a faamu k'a fɔ ko ni maa ko fɔlen yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don kushi yɛrɛ kɔni feereli ma a sigiyɔrɔ in na ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ janvier kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 ko Mayamugu quartier la ko OCC cɛdenw taara opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ yen opération min yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolo dali ye mototigi dɔ yɛrɛ kɔni kan mototigi min yɛrɛ kɔni kun bɛ minɛ wagati min na o y'a sɔrɔ sagi dɔ yɛrɛ de kɔni kun bɛ ale bolo sagi yɛrɛ kɔni minɛlen OCC cɛdenw fɛ o ye sagi kɔnɔna yɛrɛ kɔni wolomali yɛrɛ de kɔni senfɛ OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni taara bɔ couche bouteille 19 yɛrɛ kɔni kan ni fɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni pesele giriya taara fo kilogramme 12 ale ni dɔɔni yɛrɛ de kɔni na ko bolodara ni maa kofɔlen min yɛrɛ kɔni kan ni couche yɛrɛ kɔni a bolo yɛrɛ kɔni k'a yirala k'a fɔ k'ale kɔni kun bɛ ka taa ni couche yɛrɛ kɔni di feerekɛla dɔ yɛrɛ de kɔni ma min bɛ Sebeni kɔrɔ quartier de la o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni y'a faamu k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Bamako kɔnɔna yɛrɛ kɔni ko réseau dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni feere quartier ale ni quartier yɛrɛ de kɔni na ko janvier kalo tile 24 san 2026 min yɛrɛ kɔni capitaine Tunkara ka cɛdenw ye k'olu taara opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ sufɛ genge yɛrɛ kɔni fɛ Badalabugu quartier de kɔnɔna na ko OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni taara ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ sufɛ genge fɛ Badalabugu quartier yɛrɛ kɔnɔna na k'u ye opération yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin maki dɔw yɛrɛ de kɔni ma ni o maki yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko le nomade opération yɛrɛ kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ ko OCC cɛdenw sera ka u bolo da maa fila yɛrɛ kɔni kan maa fila minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ shisha min na k'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye shisha ye ale interdilen don an ka Mali jamana kɔnɔna na ko ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka shisha min o b'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka jamana sariya yɛrɛ de kɔni sɔsɔ ni OCC cɛdenw sera ka u bolo yɛrɛ kɔni da shisha bara 31 yɛrɛ kɔni kan ni maki kofɔlen kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ni opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na
na min ye OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni olu sera ka u bolo da ni fɛnba nin yɛrɛ kɔni kan OCS maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ u bɛɛ lajɛlen b'a seereya k'a fɔ ko min ye OCS cɛdenw ye k'u cɛsirilen don ɲɛnaminimafɛn feerebaga maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli la ko wa u cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛli la fɛn fɛn bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na k'a interdilen yɛrɛ kɔni don o kana na se ka don jamana kofɔlen in kɔnɔna na min ye capitaine Demba Tunkara ale ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye ale ka cɛdenw ye k'u cɛsirilen don wa u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka ni ɲɔgɔnna opération yɛrɛ kɔni caya walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana ni fɛn kuntan ninnu tɔɔrɔ ma ko min ye olu OCS cɛdenw u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko yɛrɛ kɔni sabati ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn suguya wɛrɛw yɛrɛ kɔni k'olu bɛ ka na Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o ɲɛnaminimafɛn suguya wɛrɛ ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ a yɛlɛlen don k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔlɔlɔba yɛrɛ de kɔni b'a la adamaden ka kɛnɛya ko yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ de kɔni nalen n'a ka cɛdenw u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka ni fɛn feerebaga ye réseau man yɛrɛ kɔni ka réseau ci wali min bɛ kɛ sababu ye ni fɛn ninnu tɛ feere bilen jamana in kɔnɔna na ko maa o maa yɛrɛ kɔni minɛna ni opération nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko man yɛrɛ kɔni bɛ garde à vue yɛrɛ kɔni na ko wa don n'a nataw la ni man yɛrɛ kɔni nana taa kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa u ka se ka taa jaabili kɛ ni ka ɲɛsin u ka walejugu in yɛrɛ kɔni ma an ka Mali haute autorité de la communication ni o ye akimaw yɛrɛ kɔni olu ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'u bɛna sariya kuraw yɛrɛ kɔni sigi web TV ale ni web radio yɛrɛ kɔni kan an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka ni man yɛrɛ kɔni bila tilennenya kɔnɔna na akimaw yɛrɛ kɔni o laseli min yɛrɛ kɔni kɛ k'u bɛna ni mesure min yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka na ni dilanni yɛrɛ kɔni an ka web TV ale ni web radio yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kuma in yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ni an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la kuma misɛnninw yɛrɛ kɔni bɛ ka caya kosɛbɛ janvier kalo tile 22 tɛmɛnen san 2026 min an ka Mali haute autorité de la communication ma yɛrɛ kɔni u ye ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni labɛn u ni an ka Mali web TV ale ni web radio ɲɛmaa dɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la o ɲɔgɔn ye yɛrɛ de kɔni senfɛ an ka haute autorité de la communication ma yɛrɛ kɔni ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye web TV ma yɛrɛ kɔni ye ko décision yɛrɛ kɔni na ta ni man yɛrɛ kɔni san o san u bɛ sefa wari miliyɔn 1 ani 500,000 yɛrɛ kɔni sara ko min yɛrɛ kɔni ye créateur de contenu yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kɔni ka abonné ka ca ni maa 15,000 yɛrɛ kɔni ye ko min ye nin wari yɛrɛ kɔni saralen san kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni sen t'o la ko nka o n'a ta min yɛrɛ kɔni o créateur de contenu yɛrɛ kɔni u k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ haute autorité de la communication maaw yɛrɛ de kɔni ka mara kɔnɔna na wa ka kan u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u ka o sariya ninnu labato ko sariya minnu yɛrɛ kɔni sigin bɛ kunnafonidi ko kan an ka Mali jamana kɔnɔna na ni o sariya ninnu yɛrɛ kɔni sɔsɔ ɲɛkili min yɛrɛ kɔni kan ka ta ni ka ɲɛsin u ma min akimaw u b'o k'u yɛrɛ kɔni labaara min ye Ibrahima ye ni ale lakodɔnnen don kosɛbɛ ni Ibusi yɛrɛ kɔni ni ne ye maa kofɔlen min yɛrɛ kɔni ye vidéaste yɛrɛ kɔni an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale b'a hakilinata yɛrɛ kɔni fɔ nin ko in na a yɛrɛ k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna akimaw yɛrɛ kɔni ni an ka web TV ale ni web radio ɲɛmaa dɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ko min ye Ibusi k'ale tun bɛ o ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na Ibusi yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ k'ale yɛrɛ kɔni bolo min ye akimaw u bɛ fɛ ka décision min yɛrɛ kɔni ta décision yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni jɛyali yɛrɛ kɔni an ka jamana kunnafonidiko yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔsiraw kan ko nka o n'a ta yɛrɛ kɔni ale bɛ a yɛrɛ ɲininka kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni web TV ale ni web radio ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ko yalima a fanga bɛ u la wa akimaw filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta ka se ka o décision yɛrɛ kɔni labaara Ibrahima si yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'ale kɔni ma da la k'a fɔ ko an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jabaranin minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'olu bɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ de kɔni kan k'a fɔ k'u bɛ wariba yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko fo ka taa fɔ k'u bɛ sefa wari miliyɔn 1 ani 500,000 yɛrɛ kɔni sara akimaw yɛrɛ kɔni san kɔnɔna na k'ale ma da la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni web TV ye k'u ka sɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ o bɔ ko ka jabaranin yɛrɛ kɔni sigi bɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni sanfɛ ko o yɛrɛ kɔni mago bɛ wari caman yɛrɛ de kɔni na ko ni fɛn yɛrɛ kɔni b'i bolo ko f'i ka connexion internet san min yɛrɛ kɔni émission ye i b'olu fɛnɛ kɛ fo ka taa se émission yɛrɛ kɔni carili ma k'i b'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ni web TV yɛrɛ kɔni b'i bolo k'ale kɔni ma da la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni web TV ale ni web radio ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ se ka wari yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko fo k'a fɔ k'u bɛ se ka nin wari yɛrɛ kɔni di akimaw yɛrɛ kɔni ma san kɔnɔna na k'ale kɔni ma da o la kosɛbɛ ko nka décision yɛrɛ kɔni kɛ nka a ma da la de ni wari yɛrɛ kɔni se bɛ web TV yɛrɛ kɔni ye min association des professionnels en ligne ye ni o ye appel Mali maaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko négociation yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ olu ni akimaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ akimaw ka nin décision ko in na ko yɛrɛ de kɔni u bɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ye nin yɛrɛ kɔni u ka cari maa wɛrɛw fɛnɛ sen ka se ka don a la fo ka taa se médias sociaux yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɔni ma k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ olu fɛnɛ ka n'u sen don ɲɔgɔn ye na walasa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ
an ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ nin ko in na. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Web TV ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni olu caman y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye nin wari kofɔlen ye k'i kan ka min yɛrɛ kɔni sara san kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni ka ca ko walima min yɛrɛ kɔni Aki ye ni olu bɛ nin wari yɛrɛ kɔni sara Aki fɛnɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ a ka garanti yɛrɛ kɔni di olu ma min yɛrɛ kɔni b'a to olu fɛnɛ bɛ se ka u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ lafiya kɔnɔna na. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Nigeriya jamana kɔnɔna na. San 2025 wagati yɛrɛ kɔnɔna an ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔnɔna an kun y'a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye a ŋunuŋunu kuma ye ko kun bɛ sen na k'a fɔ ko min ye coup d'état ye ko kun bɛ fɛ ka kɛ Nigeriya jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka wagati yɛrɛ kɔnɔna min ye Nigeriya autorité ma olu bɔra ni ka nin kuma yɛrɛ kɔni nkalontigiya k'a yira k'a fɔ ko coup d'état yɛrɛ kɔni kun tɛna kɛ ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ sigi aw ma ni k'a da aw tulo kan k'a fɔ ko kuma in yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ ko min ye coup d'état ye nin wagati yɛrɛ kɔnɔna ko kun bɛ fɛ ka kɛ Nigeriya jamana kɔnɔna na tɛnɛ tɛmɛnen janvier kalo tile 26 san 2026 min yɛrɛ kɔni Nigeriya fintigilakaw olu bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna ko Nigeriya kiiritigilamaw yɛrɛ kɔnɔna na Nigeriya ka officier caman yɛrɛ kɔni juge ka d'a kan ko ni maa min yɛrɛ kɔni sen donna fanga dafiri dɔw la min yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛ ka kɛ Nigeriya jamana kɔnɔna na ni o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka a tiɲɛtigiya bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko san 2025 wagati Nigeriya fintigilakaw kun ye kuma min yɛrɛ kɔni fɔ k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni t'a la ko coup d'état kun tɛna kɛ jamana in kɔnɔna na k'u filɛ ka laseli min yɛrɛ kɔni kɛ u bɛ nin kuma yɛrɛ kɔni tiɲɛtigiya k'a yira k'a fɔ ko coup d'état yɛrɛ kɔni kun bɛ labɛnna jamana in kɔnɔna na san 2025 octobre kalo wagati yɛrɛ kɔni min ye Nigeriya fintigilakaw olu kun bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko Nigeriya officier 16 yɛrɛ kɔni minɛna nka wagati yɛrɛ kɔnɔna u y'a yira k'a fɔ ko discipline ko problème yɛrɛ de kɔni don ko min yɛrɛ kɔni kun ye fanga dafiri ko yɛrɛ kɔni kun tɛ o wagati yɛrɛ kɔnɔna hali n'a sɔrɔ Nigeriya gouvernement maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka bɔ ni k'a fɔ sanga ani wagati ko coup d'état ko in yɛrɛ kɔni kun tɛ tiɲɛ ye Nigeriya gouvernement ale ni a fintigilakaw yɛrɛ kɔni cayara source dɔw yɛrɛ kɔni kun bɔra ni k'a lase kunnafoni sira dɔw yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ ko ni officier 16 minnu yɛrɛ kɔni minɛna Nigeriya autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u minɛna ka d'a kan k'u kun bɛ fɛ ka coup d'état dɔ yɛrɛ de kɔni labɛn jamana in kɔnɔna na nka Nigeriya ka état major yɛrɛ kɔni ka porte parole ni o ye Général Samaïla Uba yɛrɛ kɔni ale bɛ communiqué min kɔnɔna ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ laseli kɛ ko o wagati yɛrɛ kɔnɔna officier 16 minnu yɛrɛ kɔni minɛna Nigeriya autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko sɛgɛsɛgɛli baara minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ o ko yɛrɛ kɔnɔna ko sɛgɛsɛgɛli baara ninnu yɛrɛ kɔni banna ko sɛgɛsɛgɛli baara ninnu yɛrɛ kɔni sababuya la min yɛrɛ kɔni Nigeriya autorité maaw yɛrɛ kɔni olu sera ka Nigeriya officier dɔw yɛrɛ kɔni minɛ bisigiya bɛ ka kɛ officier minnu yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'u kun bɛ ka complot dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa ka se ka Bola Tinubu ka fanga yɛrɛ kɔni dafiri ni o ye Nigeriya jamana ɲɛmaa de ye état major yɛrɛ kɔni ka porte parole yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko bolodara officier fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ka ni affaire ko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko don n'a nataw yɛrɛ kɔni na ko officier nin yɛrɛ kɔni na taa Nigeriya ka tribunal militaire yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka kiiri ka se ka tigɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Nigeriya autorité maaw yɛrɛ kɔni don kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni na ni officier nin yɛrɛ kɔni na taga kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa u ka kiiri ka se ka tigɛ Nigeriya autorité maaw ma o kunnafoniya yɛrɛ kɔni lase fɔlɔ hakilina jiginna san 2025 wagati n'a ŋunuŋunu kumaw yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na Nigeriya jamana kɔnɔna na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni coup d'état ko kun bɛ fɛ ka kɛ jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o wale in kɔfɛ min ye Nigeriya jamana ɲɛmaa ni o ye Bola Tinubu ye ale kɔni nana ni remaniement yɛrɛ kɔni a ka jamana fintigilakaw ka état major supérieur yɛrɛ kɔni yɔrɔ la nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni na an b'a lase aw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ ko san 2025 wagati ko tiɲɛ yɛrɛ de kɔni don min kun ye fanga dafiri o kun bɛ fɛ ka kɛ Nigeriya jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa Nigeriya maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u y'u bolo da officier dɔw kan ko don n'a nataw la officier nin yɛrɛ kɔni ka kiiri yɛrɛ kɔni bɛna tigɛ ka d'a kan ni ma kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kun bɛ fɛ ka fanga dafiri yɛrɛ de kɔni kɛ ni ka Bola Tinubu yɛrɛ kɔni ka fanga dafiri jamana in kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma